An balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bon Mali konana munu bi kan lame jamana fan fan jamana kononi jamana ko ka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Manila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyema ba ni ya suru beteli ka jeje sarila ale bi ka bara bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka odega ga bi kuna foni la sotuma bi alamsa bena benembe na darasa kalutan ani flana desamuru kalo bio kletan woro ikabe bafla ani mugani kele sama farafingalo me niya sono ila siri tamanje ambalada ka fo bio kletan ani kele jate la san kalo duruna do hijira samba kele kemenani ani binani sawasano dugo de bike alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna fonu fle anga jamana konana mi basiki bale ye uchokole manga jamana konana menaka ka ufe wuli ka jokera kata chedo fa ka bitiki konana tarata do ko kera choko la kuna fonu yenye foli kula mi ka do ka vos majeni barao olu be ka boloda nyono marabolo kofe bafula be ka ufe senakela do ka bolo jirena ka be tarata ma kuna fonu yenye foli kula kata se mi France ka jamana tigi Emmanuel Macron kwa le kanga duanga jamana konana ndenendo kuna fono yenye foli kula anga jamana konana bi basi bale kama franyonga pa dobe sina bi o franyonga te dore de kaseka basi lafia choko anga jamana konana kuna fono yenye foli kula nununde binaka kuna fono pa bi ka fra ko fo wera obuna fran la so balma kena odinga fa bla klubali ala kanye ka dama kuna fono amba da meneka lana ka fo mi basi bale obeka choko anga jamana fanifa kera nene kado ka fo menaka ka ufe wuli ka jokera tarata do kata chedo fa aga butiki konana o min kera menaka ka ya ire ka fo chena la ka kan ne chite bena bi ko la kana bada ko bala ka wara fanjaman fe animbara munu bi ka ke ko ni mi ka ke ni ta shen floye ko ni fuma siri ni ndana dobe do la mo ko ni kaseka lama ke ka be ka so ka seka gela do na kusbe ko fem bi ka fo wuli ka jobale ire ka seka fu siri ni wala nu ndana ambe dugo ke abi ka fo choko mina ala ka blo mene kono namburai ambalona ka fo kai marabulo kona kenene bafula be ko senekela do ambalona ka fo ale ka suma tasuma tara do ala tarata do we ma chama ngema kwa ka fo ko ne wili ka jamu no besina bi ni chama ba de bi kenyono marabulo kona ka kila ka take kai marabulo kona na yalma ni mikele fle mo ba yira nyinga yalma ni mi fle ni nan wiga ke neni ko tora sena kika do ka bna ka yiro chama na kasika ke basi bala chababuye kon ko ni kasoko do anga jamana kona na ko ni fere matike kasika ni mbara no ni kasika no mboloka anga jamana mogo be nyeta mina kwa soro lebi gela dambe dugo ke abiga focho mina jamana imbasi na lafia alaka jamana imblo mene kono namburai ambalana ka fo sido sonungura o isego sido ane bazando na tokokoro e jiri kurunge e kado mi e kado ka fo wuli ke jokke baddo kolo ka kalanzo konena wuli ke jokke baddo de tumika yimbele wa na keti focho ko la kuiga do sekega lubala ile ko ni tara ne ka nyasa ko manga mama soro ne ka teke dauka kutola ko kuna sini tasuma de woni wulila akalanso yi nywa so yere ya soro ya direction yi kuma mena no kera wuli ka jokera segu police so me no de jamara no sumai o mau fe kata se dugula mauma kaseka wuli ka jokko nge alibi kaseka talu sigi senga mamu ngera ni so ye ko nye ko ni masora la folo nga segu ka fola ko ne wuli ka jamu no mbeka ke ko fo fere de katiga jona kaseka ni moloka kata tasma do kalanzo la yalma ne ko intora sena atna ke so kaseka mau bla mi ka do ka fo basi bala yere mene ko na kaseka mau bla jasara mene ko na segu sido ani bazando kaseka feretige o hagla munu be sinabi kaseka fusiru dana no make ka do be do like do foto de ngoni hagli sigi e ka do kambla lo sraka ka be ke gele de ambe dugo ke afura to na jamana imbasi na lafia na mbeke kuma yushu ani kle yarabi Allah kanga jamana blo mene kono namburai ambalona ka fo franyonga ndo be sinani yasuru te dore de kalanse kerele ka wuliga dawke o kalante dore de mi ka ko fra fina ka clienton kata siga do fanga jamana wuliga daw bisaka ka to na ku tegari nyoma basigi lafia o chokoli kama kasego bara uya kubaya o siga fo nkene ka mala ka fo kala nkene ka akonye ma yabe mami mbolo we hamidu yakuba
Maiga yale ba ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sɔgɔmada in na sigili bɛ baara dɔ de kɔnɔna na min daminɛna depuis kunun. CEDEAO ani Union africaine représentants an y'olu de wele an kana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka baara kɛcogo la sécurité kɔnɔna la. Bi n'i ye jateminɛ kɛ insécurité fanga ka bon kojugu an ka jamana kɔnɔna na. Kuma tɛ an ka kɔrɔnfɛla fanfɛla ninnu ma. Donc an ka projet dɔ bɛ en place n'a fɔ ma ko projet JAS Futur Avenir Juste siniɲɛsigi labɛnko ɲuman o bɛ kɛ cogoya min na an ka projet hakilina o de ye. O projet baara kɔnɔna na an y'a laɲini CEDEAO mɔgɔw ani Union africaine mɔgɔw ka na an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Insécurité ye fɛn min ye mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ dɛ. Bi fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni hakilinaw de ye. Hakilinaba ninnu bɛ bɔ olu ka yɔrɔ de la. A programme ba ni a fɛngɛba ninnu bɛ bɔ olu ka yɔrɔ la ka na. Mais n'i y'a jateminɛ caman ni an ka dugu réalités tɛ taa. Donc o kɔfɛ fana n'i y'a jateminɛ bi fɛn fɛn bɛ ka kɛ lakana kɔnɔna na bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la. Parce que o de ye hakilina kura ye. Adamaden bɛɛ k'i sen jɔ a yɛrɛ ka lakanani kɔnɔna na. Donc o baara bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ ɲɔgɔn sigi an ka kumaw kan ka ɲɔgɔn bilasira. An fana hakilina min b'an fɛ ka bɔ an ka population ka yɔrɔ insécurité kɛlɛli kɔnɔna na an y'a essayer k'olu kuma falenfɔlɔw kɛ pour que an bɛ se ka ko kɛ hakilina kelen ye. Programme in y'a fɔ ye cogoya min na a bɛ kɛ jamana 6 de kɔnɔna na. Mali b'a la. Mali fana kɔnɔna na région 3 de concerné don. Mopti, Tombouctou ani Gao. Bon anw ni ASSN n'o y'an ka partenaire ye ani consortium ADD plus Réunion Pérez an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an y'a laɲini ka taa Gao de k'an ka baara kɛ Gao région kɔnɔna na sécurité kan o de la an ye Gao choisi mais an tɔw ka ca tɔw bɛ région wɛrɛw la justice kunda ani bɛɛ sen bɛ se ka don bɛɛ sabatili la cogoya min na o ko kan o baara kɔnɔna na an ye kalan dɔw kɛ a fɔ a ma ko étude an ka maakɔrɔw n'a fɔ ma ko an ka dugutigiw an ka alimamiw an ka musokuntigiw an ka denmisɛnninkuntigiw ani an ka laada bɛ mɔgɔ minnu bolo n'a fɔ ma ko chefferie traditionnelle olu jɔyɔrɔ ye mun ye bɛn sabatili kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ ye mun ye conflits kɛlɛw ni bɛnbaliyaw ni fɛnw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa o baara kɔnɔna na cogoya min na an ye kalan de k'o kan k'a yira mun de bɛ bi terrain kan jɔn de bɛ intervenir o baara ninnu kɔnɔ gɛlɛya jumɛn b'u kan parce que Mali situation yɛlɛmana depuis 2012 n'i y'a jate marifaw de bɛ san marifa cikanw de bɛ yen bombe cikanw de bɛ yen donc du coup a bɛna yɛlɛma don ko la. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Hamidu Yakuba ni tun ye ale ka ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya bi ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛw olu k'u ka minɛnw cɛli daminɛ ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o b'a la ka kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ min ye ka dɔn k'a fɔ ko Tombouctukaw fɛ yen minnu tun bɛ yen ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ka taali baaraw o sigira sen kan u kɛlen kɔfɛ fasoden dɔw b'u hakili di Faransi kɛlɛkɛcɛw ka taali la an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bala Traoré force barikani mun bɛ Mali la n'o ye Faransi ka kɛlɛkɛdenw ye donc u bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni ko u ye Tesaliti fɔlɔ bila après u ye Kidali bila kunun tout près donc ko u ye Tombouctou de libérer o force malien sɔrɔsiw ye o hukumu kɔnɔ ne b'a fɔ o ye tare Mali ma ka sababu kɛ mun ye barikani bɛ an ka jamana kɔnɔ depuis 2012-2013 donc 109 fo 8 foyi ma bɔ gɛlɛya la ne mun kɔni ma fara a ka fɛn ma bɔ a la donc ɲininkali mun bɛ kɛ est-ce que Faransi ye nafa ɲɛ a ma nafa ɲɛ ou bien u nɔ bɛ kɛlɛ la u nɔ tɛ kɛlɛ la ne kɔni ka taa ɲini k'o jaabi ne kɔni bɛ mun dɔn dɔrɔn Faransi nalen ni bin tɛ foyi ma bɔ gɛlɛya la dɔw de farala kan donc u nana ko mun kama a ma ɲɛnabɔ u k'u ka kasaw kuru u ka taga. Ne tɔgɔ Solomani Fɔnba ne kɔni hakilina ye min ye ni Faransi sera ka taa a kɔni a ka di ne yɛrɛ ye parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la u jɔyɔrɔ dɔgɔyala ko in na parce que Faransi bɛ yen MINUSMA bɛ Faransi ka baara la hali barikani tagalen yɛrɛ MINUSMA yɛrɛ kan ka taa parce que bi bi in na an kɔni bɛ ka kunnafoni minnu lajɛ n'olu kɔni kɛra tiɲɛ ye ko ne bolo armée malienne bɛ se ka Mali sécuriser dɔɔni donc minnu bɛ fɛ ka terroriste ninnu daga bɔ an da la n'olu sera ka k'an dɛmɛ fɛn ka Faransi sen bɔ a la o kɔni ka di ne Solomani ye walahi. Ne tɔgɔ Abdulaziz Dawo an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan vraiment ka baara kɛ tiɲɛ kan fɛn min tɛ ɲɛ baara kɔnɔna na an kan k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ se k'olu bɔ an sen kɔrɔ cogoya minnu na walasa an bɛ se ka avancer mais ne kɔni bolo n'u bɔra nin cogoya na tantɔ u bɛna na woba de bila an ka jamana kɔnɔna na parce que an bɛ don min na i ko bi sɔrɔsi hakɛya min bɛ an bolo a ka gɛlɛn an ka se ka Mali dugukolo bɛɛ lakana et puis o yɛrɛ bɔlen kɔ a la renseignement na fana minɛn dɔw bɛ yen nɔ an mago bɛ olu la minnu bɛ tubabu bolo minnu bɛ se ka renseignement jɔnjɔn di anw ma nka min ye mɔgɔ caman ka haminako ye i n'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko janfa dɔ bɛ tubabu fan fɛ ne bolo faransɛw ka jamana ɲɛmɔgɔ nali an ka jamana in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka o tiɲɛw bɛɛ fɔ a ɲɛna donc fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ a la ani an bɛ se ka baara kɛ cogoya kura minnu na tiɲɛ kan walasa an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ se ka sɔrɔ a la olu ka se ka dantigɛ joona. Ne tɔgɔ Mumini Sila barikani ka taali ka bɔ kɔrɔnyanfan fɛ mɔgɔ caman hakili la kojugu don ka da anw ka jamana yɔrɔ ka sɔrɔ kojugu tɛ sabula n'i y'a mɛn ko dɔ ko bi indépendant o y'a ye jamana min y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ alors i ye mɔgɔw wele a ka n'i dɛmɛ
aka ka wara faga wara te ka faga wara be ka tieni ke kata ni utinya ferem be sorola karmas na bo komi an kungolo akanna anganje ga wara faga wara masika faga ne bisira dima ikata iki lafia awna mo wara nyini munu bisika awn de ka nga wara fa ne alpha fadigaye bon ne bulu francika kelegede nun tagali ka bo anga jamana kora fanfela na otina ka amma bashi parce que jamana yere ga garantie sécurité la o ka nga soro jamana yere ga kelegece don ni francis sorasu ko kolo be yoroto ambulo we ala tanu go o ba yera ka fo am fana fanga do soro même se ka to am se ka anyere la kana donc ne nyati bashi mo fu lo ambala na ka fo ni tuye malide do kanye ambe dugo ke jamana imbasina la fia we na choko me fe yarabe ala ka jamana blo mene kono namburaye mi ale bi france ko jamana tigi nani segu ka o olu ke ka do ko franya kuldo be o pmada ni asoro betali ke abakar sirig mentala ale ko segu ka o pmana ka conference jamana tigi nani ye angalame segu makoroba cha mani anwele do na tawlo bina franya ngala time chikan bugolo ka nyishi anga jamana kundigi mano ye colonel ashimi gotaye krengele ama makron mbe kan nani minke ka do ka fonde ne nata afa malla segu makoroba ko ama bali ulula olu ya fo ka fo krengele ama ko mawo ma be mali njugu yala olu ye feminge ubadon ko kwa bele jilebi na furundo makron furundo ka dese akumbe malika ko ashimu goita ko kafi ko kibe chugo mina kikato oto chugo akile ne kala yelema ko olu ya fo shogali ya ko sira nga gele ko me ko kala ti bo sira nga ka awashi madama na obesra klinika meni aw ya bla wallahi ko abi dafri to dala chugo abi dafri aw dala ti asima ko tesi olu ye minge ubadon ubashidon o sawbiolo ko ka da itloka makoronga nani ma bali olula olu ba do ajashile desele barka bane bina mali kono ya me ko jando yere la korochoko kan kolala ashimu gota kiki jando yere la ko mali do ngomi o de dajirala so fenti be mali do makala do adonda fe abolo abada ani mawo manana kolala ashimu gota kika kuna wolo bolo to ko bito tarukula mali bi joni awye ko forondolo madam ne makolo ra forondolo ma chama forondolo ko mi mbika ke kwa doni do de kola ashimu gunta soko makoro ko bina boga maife do na tala ko ya noche juma nata olu rubina fara nyonka dala ta ko laba min bina ke kungo kono ka dati di jema bela jele mina bwa kalama ko ya noche ni makoro nana malidonga hamini malidonga fete dorede u te faransi kola ble faransi sorasu ka boya ani risu ka ndike di njoma malika jo malika kekele ko olu mako be odron de la de la ko bataki fana chima ni alaka jes sente mo ka bolla seguya kolonel ashimi goita ko mi fiye e jole me choko mina ini shogal ko kala maiga aya joti foi te bosra inga ka ausro abada ni allah subhanahu wa ta'ala ka je meni awya jinge ko mainde ko liye mi yakubado ni ka wure daka de kan yeshima yanu yaro kana kuma fe wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ambalo den ka foni tuye abakar sirike meta kanya fora choko mina ya rabbi alab jamana imbasina lafia ala kambla usrakan o wati kele ko na do ka fola ko mi ka do ko france jamana yi ko ka do ka fa be ga foto ko mina ke ka do ku nyanga jamana tsika ta ganyo do bebe ki ta fo france ka page officielle sans fela la o ya sere do ko franya ngona na kaira ka fo ko kalo sale ngona na uluka bara famba bekera mali surasu demeni ube ku tegere nyoma surance la ka wele bi blauma ko kama ulube ka bara chamanga oni mali surasu be go ken wati laba nuna ko ne jite mina ministre munun tara ka do ka fo krena ni ulutara songo banyangara marabulo konana ko francis kelega taw de kera soy ka wuli ka jobale gele ka ku lakana ka tawero ina ka segi onata balele konana ko puma ubega chaya mamunu balaka ne foluma wale maka puma chama foluma ko ni achite mena ka chama bebe uteko kalama ko puma uluka nyema ujamana nyema une ulube puma nyoya ula alibe ka segu tekere nyoma wati kele kona do balaka boka krefe denke ogolu ti dore kera ulubo fle de kule madama doni jamana kona ambe dugo ke anga jamana konana fanfa ya glesegi basigi la fia kasaka jamana imbla basigi mene kono ala ka keti nambura ye mi ka do ka fanga jamana kono na accident siraba nga sara ka don ka fobi kunungo okoni ngera fosigoro mafla kasaka ma sababu jango ni ko lu kasara unina o minkera demsena ka do ya sura ere école sutigi do o école sutigi abibo sabale bugo ambalona ka fo aka kalanso obiwele ko dusuba keita e ka do weyret promoteur ayret tuwe la kol krama way kokura kunungo ko sodarma frade nyonge kana sama amadini yoro la badlabu kasinga sama te ka kasara akra bonani na yoro ni belela jama kula ngala kana bauna na do oni jama che o watikele kona retro rabuka fe beni do fana
ale fana bola kana demseni fla ko lu to jakarta savela la ka yela ulu ka ulu fla fana ka se ko lu kasara unina nimbele yele ko ni cena ka mabse ka femi fo angata doni na me fe ka sejuna kasara na madonga boli choko do be abe mau blaka fo cena ka atiku be ka tata choko mina ana ketu abato ali sraban kasa kira mau bise go akla da ko se fe ka fo madoni tenini badla buta mengera no ko ngera so ene ka se ka kasara ko ni se sigidala mau ye wuli ka do minke madobu kashira di ako senfe anga dolame Manture totalement be ka bodarabu yan fan fe kana client chama ngunjole ngumbeya usudraman fla de ya ese kube ngonge ngana ota kin fe ka teme kili na kana client nunta ko benani mo tigi abe ka sira traverser ta ngon dribble to la linda na bla wala ka goshi debni sira traverser la yan foya ga goshi fo kana ile borning ka afa enku ama boy ne tara so tenin ko chilindo abulu fla be kalkale no kata ka sembe karkari nere de sover ka ila polsu la bolito angele ka mine tanyere pe fe ka jeni me polsu intervenir me kamase nere ko mbulu balabu yoron naya polsu manga boya circulation aba labe kuma moto tugu fe moto tugu nu mobile tugu mais mobile tugu taka no moto tugu bi moto tiara Bamako akera degmi yere le malien mo en fait sans flower sans ça va taka marché ay taximan nu antonyo ne ne ko antenta yafa Bamako gitron simai ame 20 ta ame papier beta ibeta fanfa te kalo ke nimiga wakele waduru de ga mobile la ne tenta yafa re ame papier ta o de kama mais ne ko ni memundo ya on ga sigoroi fe accident pilipari sotrama ga bulu ko jugudo parce que yanno ni sera ya un point badi amadin dado kuma be uni vitesse de besia uni vitesse besia muto tugu ba foku be sera tega kuma sotrama be dese ka jabuta bul fen bo la fa ofa ni be sera point na surtout fetero mina be ni ka sangere sans flabo no ya amadin dai ni be sera point magara taxi bolayo agara voiture bolayo agara personnel bolayo agara sotrama bolayo aita don doni mais jamana nyemo ko fena ka da je fetero mina na chenendu fa be ga karama dombe ni me ka tia yoro e fere ka tugo bela fege se ka yoro la bul fen bo la fena aita akili sigida ambalodan kafoni tuye mado kanye mimbe ni asrona kasara nina shifina kado atoka yuzumana keita promoteur de goldo nya fachiko bina e kado damseni yere do kaseka ni mbona nina musukele ani dev sababu jango kwa jana jawbala yele bikabi ambe dugo ke yarabi ala sabale bugu ala ka bada no gaye ni nywane o kaseka nkisha kasara nywane ma namburai mebi anga franyela fanga manyema krania na shogal kukala maiga odo bay ka do ka fo fendo fo ale makasoro jamana tigi be ke ka do ku be femi fo jamana tigi na le de ko ni ka do ka fu e baraka nyoye ka kuma do fo chokal ko kala maika makasoro jamana tigi be ke ka do ko ni kelimanga me ka do ka fo franya la fanga de me bado ni asuro tele ke docteur alay bokumuna ale ba akla de ko se fe angalame abe munu fo ate galonti ke moyo quoi ça dire munu ya ke ka teme modibo keita ali mamadou konate min kanyo la bofo fili dabo sisoko min kanyo bofo atete min kanyo ibeka tout ce qu'on peut prendre de positif à kofo et dans sa nature même mo min do ni mo kera mo bay jamana dirigeant et do ati feka de busugo do so tigima pour lui ce n'est pas bon pour le pays même la bonne logique de kono nous desera ko yora fam parce que nous fait nous mana karsa ya keta karsa ya fota aw ko mo côté aw dum beka be ni nyesi mo kelema et voilà clivage ko boyara mina ayo hakiliji kuma mina premier ministre beta kuma onu munu commencera folo kana France ko kuma fo ka fo ko no antise kan nyesi France man te communauté internationale ou bebla la mission de là do tarafana ou kana donc tout pour que aka asimi ani tiogel bo nyona fait tout pour que tiogel akana ke premier ministre tuguni et min fara lo kan c'est que ulu ya asimi kan rencontre nous ne fait nous leur travail c'est quoi c'est de cliver il va clivage mais kede c'est pas en disant que tiogel de clivage qu'elle a au tête ulu radio parce que ulu de fait que asimi tie ani tiogel chebo mais au bebe nyesi premier ministre ma ka président Toy, vous insultez le premier ministre, croyant que le président a hakili maï. Alors que ce colonel-là, moi je ne l'aimais pas, parce que tout à l'heure, j'ai commencé à les fréquenter, comment menanya me tchogel de commandement foka. C'est là où moi j'ai confiance en eux. Et le fait qu'à Tara Ghana, ils lui ont dit qu'Ana son ninga qui est premier ministre, et il dit, lui, il préfère même président de transition. Ambe so ika ke président de transition. Hal ni président de transition ben binala. Ale moufo malila. Ko M5 de premier ministre ta. Nous ye mouko minta kale bota kalte sigo ako. Ubeka bara mununke. Ubeka mina mununsa. Ulu tara de kasa sa maliwari la. Donc, nina nyokona u chaman de be pourquoi amad da ukakumana. Maintenant, kilivaji ou yake chogodi. Ko chogel veut diviser les. Ou taro de fois asimiyo. Ko ni premier ministre. Mais malheureusement pour eux, Assimi est plus intelligent que tous. Parce que akuma ko ako discours politique kale tout là. Les gens politiques là, chacun parle comme il veut. Entre vous là, régler vos problèmes. Mais ce premier ministre là,
Le peuple le veut, et moi aussi j'ai ma confiance en lui. Au des fabules. Maintenant, donc là, mumbe kuma ko jugo, ko blaka service révélé ça. Ou ya bla service là. Assimi a dit vraiment débarrasse-toi de mon nom. Quand attend trop ta ka fo kiba do fin de là. Ka fo benya na kuma fait. Mais jusqu'à ce que les pour faire comprendre comme si Koulouni Hassim de Bena quand Koulouni fait. Alors que leur rôle c'était quoi? Faire tomber Tchogel et maintenant s'attaquer plus facilement à Hassim parce que maintenant Moro de Sigi qui va mettre des roues dans les... Bon, les militaires ont compris ça au des fabules belles. Ambalodan Kafoni, tu es allé beaucoup Mukanye, Frani la Fanga de Meni, et Kado Mado, mais Kado parti et la Maye, Oluka Kado Kafo, Chabo Media sur Hamidou Dumbiaye, Oluko Frani la Fanga de Benga, Koka, partout Kanga Barake, Baranoga Munubenia sur nous et Wulika Joy, Kasora Amake, Benga Barabe Blaka, Frani la Fanga de Meni, Hamidou Kumami Foye, la Matokola Angalame. Pour dire que c'est un fou débat. On a un problème soigné, on a essayé en paix. Sinon, paye doké, mais n'a pas essayé on a amélioré. C'est-à-dire, on a essayé, son premier fait, on a essayé, il y a son colon policier qui a béni. Au dato, comment mangatike en ignorante. Quand faut qu'on a dodo en ignorante, même misali que dodo mauda, mais misali timo. Transition d'amener, parti politique, follow miafo. Pour transition à quelques partis politiques ou le gouvernement, on n'a jamais changé parce que pour nous, la transition doit être neutre. Parce que après faire élection, les gens organisés. Mais on m'a l'amené là, parce que parti ton numéro de premier ministériel, parti ton de gouvernement. Donc pour moi, en boulot, transition, neutralité, c'est important. Donc, mon politique, mon élection préparée, on est au fond, il n'est pas à d'amener. Donc, nous donnons neutralité. A baissé qu'à ni maïe, mami, n'a de tona, ni coloration tala. Donc, n'a soro à ta intérêt particulier de tradition conduite là. On le dit en français. On ne peut pas être juge et parti. Et politique, ton, et bien, faire un guinée. Tchamandia fanga kekouye kasi kana abouti élection de là. Ah, et bien, pour période gérer, pour nous, depuis le début, en yafo. Ou à soro, Shogel Kokumate, ou à soro, Assimi Kokumate, non. En opposition, départ d'amener les positions là. Car faut transition phase fort là. Critique ou kumekeo. Ni c'est là où on a on t'a parlé de la culture, la mounu me critique parce que vous c'est mal voilà. Obéo. On te critique au voiture. Mais il a fallu que on me kana fanga là pour que on nous critique table. Ça veut dire on le compte donner quoi. Sinon on position m'a fallu départ d'amener encore en c'est moi là. En gagnant militaire ou ani technicien ou ka bara technique que gouvernement kono CNT ka CNT politique. Donc aujourd'hui on va position m'a fallu. Moi on va position fallu la mounu kumbe à damena. Nous le commettons à fond. Non, c'est un régime militaire. Je ne serai pas complice d'un régime militaire. Au lieu de comment on fallait non. Donc après ça, il y a donné de nos les dans nos position fallait non. Tant que cela m'a fallu. Ambalodan Kafoni, tu es Amidou Kanye. Fais mes cadeaux Kafoye. Les mots la fora tu comme l'anga jamana basi la fia yarabia la kamali blosra kanambura ye. Alassane Tangara. Ale koko bi. Ale be fait mi fo. Jamana inkona na biga tata tu comme na. Quoi ale ici gabale yele kitemina quoi ketu ko ni jenaya kan. Ko tenyeta foganya sanga jamana ma Alassane Tangara kuma mi fo oufle. C'est-à-dire que les damadon ka analyse talaka foi diema billahi malikote yere ko debe o ne kamana gwa e politique mo ka wuli ku tega di shetanema no andike freble de on dike sababuye kama shiposhi fatu abada kaburudo ambia an faso kono ni mingera billahi amba fo pia. Aw ni mati nyo ave, aw na faso de benyo ave, aw na nga jamana de onde benyo ave, aw na nga brushi kono mo de benyo ave minu ndoyo nedo, aw ni ma minu mbe nu tise ka voyager kata duguwere la, aw no lu de benyo ave, aw na nga armée de benyo ave. Billahi, aw nga jamana be bo denge kono chugomi, ode hami ba na ode jorobe aw na. Tie kele ne de, dongo do iba soro politique ma mimbi mali kono ya 200 et quelques partis politiques. O ereti here folo. Wati dola ukodo menywama ubi nywa buruja ubi bala ujigi nywanga ubi nywa vanene ka nywa banene e wati dola olu bi klatugu uni minu ye nywa vani nywa banene ka faranywanga ko lu ka hakina ikini aw bora aw ndara boulevard safe aw ngo akadi teninduguma me politique madaka na douala aw no fo o pemu mi bebi o di politique ma minu vle duguma ani almami minu bi misiri kono politicien olu fara la nyanga ka nga assemblée milliardaire daji ka fanda nde umbo ka tout di sayama et de ko président imperturbable qui va faire donc ne jena ka bo sente kono aw nya halalaw de
ango billahi ti to sente kono ne ba do e bo sente kono nana santangara ananga jamakulu ango ko kude tamay malima obi ami fanga mi ngono ati dafira onyana ya de geleya e dokanati abada ni jamana mara masa abe bekama na filila ami pression ki aka clé parce que on de ka intérêt bi en jeu na bala ka jekulu langolo zigi kunu minu yanga faso ci kano lubi faranyo anga bi ko parce que ka hakina e kelenye ami nya fe on fana jome kare kuna ambalana ka foni tu ala san tagaran kanye mi ka do ka fo bi jamana konana beni akila beni ka famale ni tu yari ka ya foto ko minanga jamana basigi lafia yarabi ala ka mali blue straka nambora ye amita nyono marabulo konela kulu mebe na bewele ko malien tuko o nyemani ya surbeta lika Ibrahima Jawarala ale tamato ta doka fanya ngona na krania na sibrido kata nyono anaka jagulu kata de meyonya ke million ta ani saba kata oke ka doka fo de meyonya ke nya sinyono na manya ka fo gele mausoro watatola mamina na sira segu kuna fono kira maka foka ka laja ka segi ko nyono sira kwa chemai fieu ko nyono ngoni kika doka abseka gele suku be soro sira la aya ira ka fo ale kon mita ko faso kodo atara ka kla ka million ta ani saba mi ka doka farana ko yi o million ta ni fla ko ke de me ka kla ka ta mamunu enu lu cholo la gele aso yi ka ta million gele jedi oluma afura ka tanu ka wali nyondo musola ka do nyono gona na nyono musola ka o ko mini bere gele matumbe ubuga kla di anga nyono musola me to ay umdaw ne to wala la muso ga nyamo ga ka wajabalu ko mini nan sigoro bembe kala ngurama madam jara wallahi ango mali nyine bango ngade mali de do eble ngani jawara seka sieda mwana ka delegation ko minu nyeda anga angu be grende kono muso ni nyene wangao ngalbi nyene mine de taraka da muso anje u fagara anje u be grende kono kala tolibi angu da do mo be ko sambe kana laja na le akili jigina ana anje bi fara le na samake awande mu ko minna ango ni zelena anye geni se ka geni ba amini kasa utara takma blanga malola ka jeni nandara wange kolibini ka fa wallahi azena ndere maram dambele Safiatu Konate ka bo nyono yanino degu mi be an nyono nga ukan an ni yaraw ni Allah taala de bado an de bolila an che bolila setanye dabalitanye an ban de merde ka hali na woni minke awo angere songo gele ala fembe gele be nyono yanino na fara ko mo be Bamako kana nyono yanino abe fo ki inana jaine me de kono nala yanino ko ni nana do nyuma te segi degu banga nyono yanno de fay de gele tambolo ambe geni de se ka anyere balo yanino o geni se yoro yara la yara uni marfa dabu banga uni fe bela gele banga ayande me koy madam sabana bibat sore ka bo enviti bere gela ne nyono ngadi mene furula kolongono nere ni fleka ba ala enda mi va shike ujago tinya na mbulu ka sababu ke ni mbuli wallahi dondo kera la ambi shiko ngona tlema temeni kaba ala ne da ne furula ka buro ko sama delika kongo ke nere ko bisumani ni bi mbade ba sa mama mitato be ngwala ya sutura ala ka sutura ne to ko binu sabe ka bo kala sigida sugurani anti saga ta furula ali danga kono nan tara minongo uba ngenga bo kala so jora anga dugula utara metere uge ka école de uge ka classe datugu ande ko be yalala bolofe ubina ke ma jogo ye ni kalante bi nyetate ne to ma sanga madam kamara ka ba kula marala angona bara fale do andi foro doan nanya mo ko sora mingo kanga na kananga malakale tiana diaranya sone ni arabe ke sababu ka saya suru ya mo ko an woni bi sigidala ya Allah fi ande bi Allah fi ande jini u ko anga na nyochike anyu wele ko anga dugutigi fe nguka na anuka kuma nanya nyo bara nanga na miduma mba duma uko ko sigi ka fotala ko nyoka na tike ala ke watu dokera la ubora muna doni anya nga dimsanu mbla ku ka ta nyotike o nyotike ko na utara ka ta nga dimsani nani sore ku mina ka ta nai o gele bonga bi ala diseka suno wa dimsani nani be musotigi ubu bolo ko nai ali dama do akmana ami malo de sa wa ba samana ni biduru ani duru klo biolobla ani so ba da na asa ka ke sare ka dindoma ka fo ko ne kuma dlale ko abina fo fama e kuma dlale nda mi na fo fama e de fo ko ra ka jugu mi be aka jugu nai ami se ka mi va mbo de fo anwani jigi bana ni be ta ro ni kele ni ambalo dan ka fo ni ti nyono muso kanye sibrido antumbe kene kan nyono ni e mawi ni mama ipmata baby kashi no watikele ko na mi dalika ni foi doba fo kube gelea kwa ni ka fo kube ni pmai ko ka fo ko dokero rati wala mabuku kuma kwa ni langari e kadu ya foto ko na pma labana
ni bɛ dun ta yɔrɔ ye kelen an ka dɔ bi a tɛ dala bin nka a b'i balima dɔ de dala an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kelen in na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya kelen na n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ o la an bɛɛ ye adamadenya an ka ɲɔgɔn ka gɛlɛya kɛ gɛlɛya ye ka hami ni bɛɛ ye e ka dɔn n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ ɲɛta walima ka se k'a dɔn bi fɛn min bɛ yen n'o bɛ mara kɔnɔ na an da bɛ s'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma o hukumu kelen kɔnɔ na min ye Ibrahima Jawara yɛrɛ ye n'ale taara maliyɛn tu kuru a y'a sigi ka kasi a kɛlen kɔfɛ ka ɲɛni dɔw ye ani a ye fɛn min ye kɛnɛ kan ye ale yɛrɛ ani nigela min taara ye ɲɔnɔna lamɛnni b'a fo k'a to segu surasiw kun kan ka da ka taa u sera segu mun ka ɲɛma sɔrɔ la nka ko k'ale n'a ka mɔbili bɛ sira minɛ n'a kɛra min ye k'o de don a taara kɛnɛ kan a ye fɛn min ye kɛnɛ kan a yɛrɛ kun sirila a bɛ kasi a ɲɛji la Ibrahima Jawara maliyɛn tu kuru ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ni n ko n bɛ jɛnɛko fo parce que olu taara s'a ma Bamako a ko président ɲɔnɔ bɛ degun na ɲɔnɔ tɛ sunɔgɔ ɲɔnɔ sɛgɛnna ɲɔnɔ ɲanina muso caman bɛ association u tɛ ka taa u ka sɛnɛ kɛ a ko ne y'i ye nin y'a san 3 ye i bɛ ka Mali yɔrɔ bɛɛ taama i taara Bayangara i taara Nord la i taara yɔrɔ bɛɛ n b'a fɛ i kana ɲɔnɔ u y'o kuma fɔ ka tila yɔrɔ min n sigilen n ko bɔn n bɛ taa ɲɔnɔ parce que a bɛ komi ni mɔgɔ ni joli bɛ ka bɔ a fari la ne ko ko i bɛna dɛmɛ ko f'i k'i miiri o dɛmɛni na o tɛ ne ye n ko n bɛ na ko i bɛna ɲɔnɔ sécurité ɲɔnɔ sira fɛ u bɛ se ka attaquer n ko non ni balimaw bɛ problème na i yɛrɛ ka taa o problème a k'i sɔrɔ o fɔ ka di k'a fɔ k'i sigilen bɛ k'a tigi lajɛ télé la n nana min fɔ a ɲɛna ɲɔnɔkaw a ka degun n'an ma sunɔgɔ ne Ibrahima Jawara n tɛ sunɔgɔ degun min b'a kan o degun kelen de bɛ ne kan an musow surtout an bɛ sɛgɛn min na Bamakɔ musow bɛ cogo min k'a fɔ ko barakaw b'u bolo aw yɛrɛ de bɛ wuli ka taga sɛnɛ kɛ ka na ka tobili kɛ ka du ladon ka aw denw ladon ka aw cɛw ladon walahi n'an ma sunɔgɔ ne balimakɛ aw ye mɔgɔ dɛmɛtaw de ye parce que ni mɔgɔ min ko an ye n dɛmɛ n bɛ baara min na n ka se k'o baara continuer ni m'o dɛmɛ i bɛ taa jɔn dɛmɛ aw kan ka dɛmɛ bi an bɛ continuer k'a dɛmɛ sini n'an ma sunɔgɔ ɲɔgɔn musow an maliyɛn tukuru an tɛ sunɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ sini n'Ala kira sɔnna an ma an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ aw ye an b'a kɛ. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Jawara kan ye ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan ɲɔnɔna lamini foli ni ta ni barikada taara ka ɲɛ sama an bɛ dugawu kɛ wa parti politique sira tɛ dɛ a taara de ko jɛkulu o ye association min ye maliyɛn tukuru sira ye an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka ca n'o kɛra an mago bɛ ɲini fɛn min na o bɛ sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ ko Mali ka fɛnkɔrɔ 900 o bɔra l'Américain jamana kɔnɔ na olu yɛrɛ de y'a minɛ ka segin Mali la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ o kunbɛli kɔfɛ o kunbɛli an ka ministre ɲɛma e ka dɔn n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ ministre ɲɛma so la min an ma jaabi ye ale ka dɔn k'a fɔ ministre ɲɛma o kɛrɛfɛma dɔ ye ale bɛ ka dɔn k'a fɔ fɛnkɔrɔ ninnu na de a kunbɛli la ale bɛ kuma min fɔ an k'a ma jaabi an k'a lamɛn. nin ye kunnawoloba ye an ka jamana ma mɔgɔ mɔgɔ b'an anw ka jamana buruja nin ye misali de ye k'a fɔ an ma bɔ bi Mali tɛ bilako ye Mali nin ye ba yirigaw de ye donc an ka problème ye min ye gɛlɛya min b'an kan o de ye nin yɛrɛ sonyɛli ninnu an ka minɛnw sonyɛli a y'a tɔ yiriwa minɛn minnu nana 900 o tɛ manamana fɛn ye dɛ 900 a dun kelen-kelen na bɛɛ sur le plan international marché noir la c'est à dire que n'u b'u feere a kelen-kelen na bɛɛ dɔw b'u la u bɛ miliyari sɔrɔ kelen mais américains ɲana ma ka u minɛ o b'an ne o bɛnkan b'an ni américains cɛ ni u nana k'u b'u la don u b'u la segin a yɔrɔ damadamaw de bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu minɛnw tɛ se ka bɔ o ye Joyila mara o ye a bɛ fɔ yɔrɔ min na Jene mara no delta intérieur du Niger pays Dogon donc le delta ka taa Segu ka taa fo Ɲafunke o minɛnw n'olu yera kɔfɛ feerelikɛla min bolo u b'a minɛ américains b'a minɛ ni autorisation donc vraiment ni ninnu nalen minɛn ninnu nalen kunnawolo don misali don k'a fɔ Mali ye jamana kɔrɔba ye Mali tɛ 1960 ye dɛ o bɛ dɔn cogo min na a fɔra sisan minɛnw mana wa sisan an bɛna u la dɔnniya u la kodɔnya a bɛ fɔ min bɛna tubabukan na exposition bɛna kɛ an b'u bɔ carton ninnu kɔnɔ an b'u u sɛbɛn fɔlɔ f'u ka cataloguer a bɛ fɔ min ma c'est à dire que fɔ an ka comme carte d'identité k'u la ni carte d'identité kɛr'u la an b'u exposer n'an y'u exposer a bɛ to jamana mɔgɔw bɛɛ bɛna ka n'a ma filɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na malidenya ka k'i ma nisɔndiya ye ka kɛ mɔgɔw bolo kunnawolo ye ninnu jɔyɔrɔ fana bɛ se ka k'a la dɔnkiliw bɛ yen dɛ min b'an ka janjow fɔ mais ninnu fana b'a jira k'a fɔ anw an bɛ technologie min fɔ bi bi in na ni babuw b'a ɲini k'a kɛ
kɛ komi n'a sɔrɔ olu de fɔlɔ t'a dɔn mais anw y'o sɔrɔ a mɛnna an ka minɛn caman de bɛ Faransi hakili la i b'a dɔn Faransi président Emmanuel Macron a ko sisan u sɔnna u bɛna ni minɛnw ye minɛnw ka ca minɛn bɔra wagati depuis an bɛ jɔnya juru la tuma min minɛn caman taara fo kana sisan an nana mɔgɔ minnu tun bɛ mun bɛ n'a bɛ f'u ma chercheur n'u bɛ ɲinini kɛ o caman taara o fana ye caman bɔra ka taa mais caman taara u nana u y'a bɔ ka taa u k'u bɛ taa analysew k'a la u ma segin olu o minɛnw a ka ca a bɛ n y'a f'i ye cogo min a bɛ Hollande a bɛ Amérique a bɛ Faransi donc o minɛn caman de bɛ yen min kan ka segin. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye an ma jaabi kan ye a fɔra cogo min na an ka minɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ lamɛrikɛn jamanaw kɔnɔ na k'u yɛrɛ de ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka na n'u ye ala ka nin n'a ɲɔgɔnnaw ni k'olu caya wa ko n'i ka dɔn a kelen kelen dɔw bɛ yen miliyari k'a dɔw ka ca n'o ye ala k'a kɛ yarabi a tɔ bala yɛlɛ ka se ka na n'olu ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na siri kɔlɔ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa Chad jamana kɔnɔna na Chad jamanadenw kɔni bɔra ni ka nisɔngoya taama dɔ kɔni kɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u tun ye nisɔngoya taama in laɲini kɛ kabini kuma jan ka jamana ɲɛmaaw kuma sɔn ka jɛndi yamaruya d'u ma u ka se ka nisɔngoya taama in kɛ nka dɔgɔ fana ye tɛmɛlen na yamaruya dil'u ma o nisɔngoya taama nin kɔni kɛ taama nin yɛrɛ kun sinnen bɛ fɛn ma o y'a yira k'a fɔ k'olu ka furancɛla fanga kɔni bɛ ka baara kɛ ni fɛn min ye n'a bɛ fɔ a ma ko charte ko yɛlɛma ka don o charte in na ko ka sababuya kɛ ko janfa caman kɔni bɛ charte in kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Senegal jamana buru kɔni ko dɔ bɛna fara o sɔngɔ kan nin kuma in kɔni cayalen bɛ Senegal jamana kɔnɔna na bi na ntɛnɛn tɛmɛnen Senegal ministre min ɲɛsinnen bɛ jagoko ma ale ni buru baarakɛlaw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ a sigikafɔ in kɔni kuncɛlen o y'a yira k'a fɔ ko buru bɛna bɔ 30 la ka taa 35 la n'an bɔra an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na ntɛnɛn tɛmɛlen cɛ marifatigi dɔw n'u bɛ Alpha Akhtar n'u b'ale tɔgɔ la ni ma kofɔlen kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa Saba kɔnɔna na ka se ka taa muguci baaraw kɔni dɔw ta ka ɲɛsin maa dɔw ma yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'u tun bɛ pick-up 11 bɔ ɲɔgɔn la u kɔni ye nin wulikajɔ min kɔni kɛ ko maa 1 bɔnna nin na ni ka maa 2 k'o jogi an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi ni lafiya ala k'o sabati ka se ka i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka basigi lafiya ni k'o sabati k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya la bi jamana kɔnɔna na kɔkan na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fan o fan k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila ni taasira bɛɛ lajɛlen la sini aw ni Siriki Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan